Auzubillah bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah ibadallahi salihin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ambade teve shirfila la jaba ambe au fo ka wali yumando ka dila ala fa ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi ko cayane na ukelengele na bela jelenka anga bi wajulu kene ko na mawla doniya ka fo ambe kenyeba jamiyatu ansardin tonde munum be wele blan karamo ma ananga shirfke Sherif Ibrahim Iba Haidara afoba khairul ulum yala sa akeje kana farau kan ka ala kirabba kan ni soja nyanyarliu ke maulidi nabawi ka be samba flani muga octobre kaloma Iba Haidara bora Bamako tarata do octobre kalot le muga ani wolonvla sogomada jona fatia talen kofe ki kunyeshin kenyeba ma ka damine badengo sebe koro fo kata se kitama dabia fo kenyeba adamade umbora ka jowu sen ka ni yoro bela jelena ku kan soja no ka farfoni ira ni shirifke kan tama nye ka sege ka duwa nyinenge afe kerengerani ala u ka dugu ka sabati ni u ka nyetala Sherif Ibrahim Iba Haidara aye duwa udonge nono kelengele na bela jelenye dugu ka sabati na ka nyeta hakaja jamana ka sabati yarala nega kanyanta ni shekin wati kenyeba ka ubora ka Iba Haidara kumbe jamakulu belebele mi daba ma de ba hake don nega sotigiw moto tigiw senamaw mobili tigiw ka konyo senzen ka tabla balabugu balonci kene bakan Sherif Ibrahim Iba Haidara annana soro kenyeba ama baw u bela jele mi kene kono dugutigila kaw fogata se meru almamina kaw ye tare kuma denw lase ka bismillah balabugu balonci kene baka fe munun bora ye ange je kolu fle bani amala fu amala wali mando kasi amala barkada ala mi sona kanikle nyumayi ko bineni awla kuma mina an kun sigileno ka kana jidili makono ala mi sona ka kla ka ando shuin gonnana ni shumi ni ga tasro na beto mo kono fikasa mamina ala sona ka o kana jidili ko ke anwe ni shuin kuli bado wati na suya kama dakuru nyangeli section karamgo betola kapuni section president ba Bokar Maiga atola kafara Ousmane Soka no yanga keba section president bay kafara me section mi rela no Kenya bay anga karamgo kanyemgo Ustaz Modou Abdoulaye Diallo bela jeni tola ama fo angaramgo anangaramgo de ko abaka so namngele anta fo ka fo ko abora kaso palamba ye debe abe bangoni jangene bugula abaka so wa fo on fe akeba katuna abaka so nunu de wasalani wasa da bela gene kadaka muna mugo ni make nunu kanumbaga ye ado ni te kunandiala mugo ni make nun kan maga eni te kuna yala parce que krayo de fois sur wa alihi akoni mugo sur ala kan do ko ka sam bakele ke ka ala bato kakla ka kanat ke ala no fe nafo saka jigi suma atalla bi bugnana ahlal bayti laradallahu alayhi amalahu ni sira ala mani nun juya ala be ka bara bela jele la sege ma mugo tika fuila wala ma fo bakere lulumu ye ko abaka so anya do ka fo ale afanyambo ka fawasa no e kaydoro hi as-sayyid al-mufti al-alamatu Sheikh Usman Maran Haidara wa o wasa tawire wasa no e anna la herala ya rabbi alaka akatune ka kunche herala ka nyuma segi chogoroba ma herala kira na sungu bi so bidoro mokso sallallahu nabil karim assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh استعين ذكر قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أمي على فوق على ولي مندو على من سناك أن مندو كيبايا أمبو على ينفو كيبا تكوفو ka almamu fu ka famaw fu ka maradde bela jele fu wala mono ka bambora so mada fait depuis 7 heures
fokana nze kita kambo kita ka duguse caman kɛ bi mɔgɔw jɔjɔlen de arana mɔgɔ kelen mɔgɔ fila mɔgɔ saba o dɔw ka ca dɔw man ca bɛɛ bɔra mais e ka ɲininkali kɛ fo kana nze kaɲɛba ya bi ninnu bɔra mun kama isansi ma kɛ ni si ka moto la k'a fɔ ko politiki mɔgɔ dɔ natɔ dɔ la ala n'a gayena a n'a kaɲɛba sira dilan layidu tɛ ni a cɛ ko n bɛ jiko dilan kaɲɛba ya nka mun ka bon nin bɛɛ ye o de ye layidu ye ko layidu dɔ bɛ e bolo e bɛna mun fɔ anw ye n'an y'o minɛ k'o kɛ an ka diɲɛ bi ɲɛ an ka lahara bi ɲɛ a bɔra ka a ka garibukɛ bonya ala kana bonya mɔgɔw sɛgɛnna ne tɛ kuma janya kumakɛlaw bɔra o y'a bɛɛ fɔ ala de bɛ jɔn dɔn rujo bɔra ko duwawu minɛna duwawu bɛ kɛ da walahi ne tɛ mais cɛ kelen ni muso kelen minnu bɛ aw cɛ la olu de kama ala yɛrɛ bɛ sɔn ka ibadala duwawu minɛ wallahi ne yɛrɛ tɛ aw yɛrɛ kama ne bɛ ka kuma surunya k'a fɔ aw ye ni ala sɔnna ma an nana ni ye an siɲɛ fɔlɔ ye kɛɲɛba ya ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye a bɔra k'an bonya k'an karama yɛrɛ bɛ ala k'an n'aw yɛrɛ bonya dugu ye ala k'a basigi jamiyatul ansar diine ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka ansaru karamɔgɔw taa ɲɛfɛ a bɛ fɛn o fɛn fɛ ala de b'a dɔn ala k'a dan n'aw bɛɛ ma karamɔgɔ barika kama assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah sɔgɔmada fɛ dugu jɛlen ba Khairul Ulum Sharif Ibrahim Iba Haidara a wulila ka foli bila kɛɲɛba maabaw la k'a daminɛ kɛɲɛba sigibagaw n'o ye dugutigilakaw ye ni ka sɔrɔ ka taa se alimaminakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba Bubakar Balde ni ka sɔrɔ ka taa monsieur le maire fɛ ka foli ni waleɲuman dɔn lase ale ma a ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu yɛrɛ kɛ mawuludu bonyali la alakira ka ko sankɔrɔtali la foli ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra shirifilakaw ka denbaya la Sheikh Moula Idrissa Haidara sufɛ wajulu kɛnɛ sɔrɔla ka na ɲɛnamaya ni zikiridalaw ka kalima dumanw dali ye alakiraba majamukanw wajulu kunfɔlɔw sɔrɔla ka na kɛ an karamɔgɔ fɛ Samahata Sheikh Salif Nyank ale ye dakurunya damadɔ lase yani ba Khairul Ulum kɛ kɛnɛ sɔrɔ an ka jɛ k'o seereya. Bismillahi wa billahi wa minallahi wa ilallahi wa alallahi wa fillahi wa la hawla wa la quwwata illa billahi. Aslama wa sigira hɛrɛ la ya rabbi ala k'an wuli hɛrɛ la ala k'an sago d'a ma ala k'an labanw ɲɛ ala kana an malo ala kana an siri a ka danfɛn na ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an san ka du kɔrɔ ala k'o kɛ ala kira bonya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔli ala rasul ka bɛn su in n'a kɛɲɛba ma an karamɔgɔ a n'an ka kuduwa a n'an nunduru minɛba a Seyidi Sharif Ibrahim Haidara ni bɛɛ b'a wele ko ba Khairul Ulum ala sɔnna ale nɔfɛ tugu la karamɔgɔ Sharif Usman Madan Haidara an bɛna ale fo fɔlɔ ka kɔn an doni ɲɛ an ka mawudu kɔnɔ Fuseni an b'an baranze an b'an ka filiw turu a turu yɔrɔ la an b'an ka mɔɲɔw tugu a tugu yɔrɔ la n ko an b'an ka sababu ɲuman fo n'o ye alimul alama ye fahimul fahama samsu sumusi badru zamani badru layali bahauddini kamaluddini sharafuddini izzatuddini muhyil bai'a faridu daharihi wa wahidu asrihi bal huwa nibrasu zamani
Sa'adul Awani Malazul Anami Ali Makami Ar-Rahalatul Jawala Fil Bekai wal Amsari Da'iyan Ilal Jabari Mughayyiril Munkarati Fa'alul Khairati Jadduhu Nasirul Haqi bil Haqi wa huwa muzhirul Haqi bil Haqi laysa bi jalandadin wala bi qahmadin bal huwa hafidu Muhammadin fakhruddini tarjumanu dini as-sayyid Sharif Usman Madan Haidara. Terima kasih famu Allah Haidara wasa ka Haidara kuma bo ka Haidara kuna wolo karamɔgɔ sɛgɛ kɛ ni jamana in kɔnɔ yan a ye ɲaniw kɛ yan a ye degun kɛ yan a ye tɔɔrɔw kɛ yan a bɛɛ kɛra mun kosɔn Ala kosɔn a bɛɛ kɛra an faso ka jɔ n ka jamana ka sauver mais bi Ala ye hɛrɛw nati ka lafiyaw kɛ ka denw caman d'a ma ale yɛrɛ tɛ dɛ Sharif Ahmed Tijani Haidara n'a dɔgɔninw de bɛ ka diɲɛ bɛɛ minɛ bi n'u ka wuli ka jɔ ye Ala ye karamɔgɔ wasa n'a denw a kumakan donna dusukun na a kumakan ye dusukun labɔ dɔw ka hɔrɔnyaw tangara n'a kumakan ye dangadenw ka dangadenya dabilala n'a kumakan ye musow y'u cɛw dɔn k'u cɛw bonya ni a kumakan ye n ko hadamadenya kɛra lamɔlifɛn ɲuman ye ni Haidara ka kumakan ye Haidara sarati maliyɛn si bolo ne y'o fɔ n ko a sɛbɛnna mɔgɔ mɔgɔ ka carte d'identité kan ko tu es malien ka sɛbɛn ka wolo sɛbɛn ka tu es malien n'i bilala Haidara la danga de b'i kɔ bilahi o danga t'i to yen bilahi o t'i to yen sabu Haidara de nana ka jamana in sauver tumana min na jamana in ka kalan n ka kuma tɛ sirifukɛ kan nka su in na ne y'a kanu k'an ka walanda kɛrɛnkɛrɛn k'an ka walanda k'an cogoba an karamɔgɔ de kun bi n'o ye an karamɔgɔ an ni min nana ɲɔgɔn fɛ n'o ye a Seyidi Sharif Ibrahim Haidara Fuseni walawala sabu n bɛna cogoba Sharif Ibrahim Haidara ka baara kelenw de la k'an cogoba ka jogo ɲumanyaw la mɔgɔw ɲɛ bɛ nin funankɛnin na bilahi mɔgɔw t'a dɔn funankɛnin min siranna Ala ɲɛ funankɛ min y'a ba gasi sigi funankɛ min y'a faw gasi sigi funankɛ min kɛra duwaden ye funankɛ min ye hɔrɔnya tanga funankɛ min ye danbe tanga funankɛ min ye bɔkolo tanga funankɛ min kɛra fa ye allazi shabahu abahu khalqan wa khilqa a Seyidi Sharif Ibrahim Haidara terima kuma in faamu an bɛna an cogoba ale de ka jogo ɲumanyaw la Ala y'o de fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko Muhammad wa innaka la ala khulqil azim jogo ɲuman ye fɛnba de Muhammad e bɛ jogoba kan Ala ye nin fɔ jɔn ye a ka kira a y'a ka kiraw mankutu ni jogo ɲumanya de mais Ala ye kira mankutu ni jogo ɲumanya ye kira ka hakɛ la o ti kabako ye sabu hali n'o ma fɔ kira ka hakɛ la kira ni mɔgɔ minnu jɛra jɛɲɔgɔnya la sigiɲɔgɔnya la du kelen kɔnɔ kabila kelen kɔnɔ jamana kelen kɔnɔ kin kelen kɔnɔ dugu kelen kɔnɔ olu bɛɛ b'a dɔn ko kira ye jogo ɲumantigi de u y'o dɔn a la n'a kumakan ye u y'o dɔn a la n'a ka baara ye mais kabako ye mun ye an nan'a sɔrɔ Alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale min mangutɔra ni jogoba ye ale yɛrɛ y'a ka sahaba dɔw mangutu ni jogoba ye a ka sahaba fɔlɔ Abubakar a ko Abubakar ma a ko anta Sidik Abubakar ye tiɲɛtigi ye Abubakar wasura n'o ye a y'a disi gosi n'o ye sahaba bɛɛ cɛla kira ye Abubakar de ta k'i jogo ka ɲi kuma surunya la a ye sahabaw mangutu a ko Umar e de ye tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na a ko Usmana e bɛ maloya Zulhaya a ye Khalid ibn Walid mangutu a ye Ali ibn Abi Talib mangutu ni Ali ka bamuru kun tɛ ni jamana ni diinɛ kun ti jɔ ni Ali kun tɛ k'a yɛrɛ di Ala ma k'a yɛrɛ di Alakira ma ni diinɛ kun ti bɔ dingɛ kɔnɔ
aliyu mangutura mais an tugulen ko Serefu Ibrahim Haidara ko ka analyser ka étudier ka jateminɛ a ka yɛlɛma bolo bɛɛ an y'a sɔrɔ histoire la kira ye sahabaw mangutu ni jogo o jogo ye an y'a jogo bɛɛ dafalen sɔrɔ nin funankɛ in de la k'a sɔrɔ a si ma san 30 bɔ billahi a se yiri Serefu Ibrahim Haidara cɛ min kɛra tiɲɛtigi ye a ka kumakan na a kɛra tiɲɛtigi a ka wale la Serefu Ibrahim Haidara mɔgɔ mɔgɔ n'a jɛra yɔrɔ suru mɔgɔ kuma tɛ yɔrɔ jan mɔgɔ ma i n'a jɛra tiɲɛ de kan ani mɔgɔ si tɛ jɛ nkalon kan i mana kɛ diɲɛ danfɛn o danfɛn ye ni nin funankɛ in hali n'i kunkolo bɛ kabakolo sɔrɔ billahi nin funankɛ in bɛ tiɲɛ f'i ye bɛɛ y'a dɔn n'o de ye a ka tiɲɛtigiya ye kabakoba de mɔgɔ don a bɛ tiɲɛ ni nkalon fara ka bɔ ɲɔgɔn na billahi kabako ye mun ye Serefu Ibrahim Haidara funankɛ min nana Keɲabakaw fɛ yan ni Keɲaba bɛɛ bɔra k'a kunbɛn k'a accueillir ka ɲɛ k'a bisimila ka ɲɛ an bɛ Keɲabakaw fo wallahi aw ye bisimilali min kɛ nin funankɛ in na aw tɛ nimisa sabu aw bɛna dɔn a ye fɛn kɛ cɛ ye cɛ min n'a ka kan a ye cɛ kunbɛn cɛ min b'a ɲɔgɔnnaw ɲɛ a ye cɛ kunbɛn cɛ min y'a ɲɔgɔnnaw dan jogo la ani dan cogo la ani ye cogo la a se yiri Serefu Ibrahim Haidara mɔgɔ don a bɛ maloya wallahi ni i b'a jɛra seconde kelen i b'a dɔn cɛ min don a kumatɔ bɛ maloya a kumatɔ bɛ saamɛ a bɛ maloya a bangebaaw ma a bɛ maloya a badenw ma a bɛ maloya a kɔrɔw ma min bɛ ka mɔgɔw kalan n'a ka ye cogo ye bi ala ka dugukolo kan karamɔgɔ denw u bɛɛ b'o la mais cɛ min n'an b'a ka kɛnɛ kan a se yiri Serefu Ibrahim Haidara ale ye baaraba de k'o la billahi funankɛ joli ye baya kɛ n'a ye cogo ye k'a sɔrɔ a ma kuma o da ala kira mɔdenba dɔw de fɔ a ko a ye mɔgɔw wele ka na ala ma aw da de ne cɛ min bɛ k'an k'o kɛ bi a se yiri Serefu Ibrahim Haidara cɛ min ka fini don cogo o ye wajulu ye cɛ min taama cogo ye wajulu ye cɛ min ka yɛlɛma bolo bɛɛ ye wajulu ye an bɛ kuma surunya salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ Bakirul Ulum Sherif Ibrahim Iba Haidara a ye kɛnɛ sɔrɔ i b'a fɔ kalo tile 14 su ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 27 waati ma 23h a kɛlen kɔ ka foli bila kɛɲɛba maabaw la an ka kɛnɛya tigilamaw fo ka taa se dugutigilakaw ni mɛriw ma ni k'a sigiyɔrɔ sɔrɔ taarɛ kumadenw lasera ani bisimilali kumakanw jamiyatu ansarden ɲɛmɔgɔlakaw fɛ fo ka taa se an ka fanga bonda mɔgɔw ma fɛn minnu bɔr'o ko la an ka jɛ k'olu seereya alhamdulillahi ala ni'matil islam wa kafa biha min ni'ma ako tantu be ala ye silamɛya nɛɛma la ako silamɛya nɛɛma wo wasara ni nɛɛma ye wa nusalli wa nusallim ala ashrafi khalqillah sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ahli baytihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin akabe nema ni kisi jidili ñini ale Allah subhanahu wa ta'ala fe agoke danfen wa son samantiga no de alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana so dungo bela jele nuhayyikum bi tahiyati al-islam ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullah akaba ambela jele foni islamiyata folie no de alaga kisi anaga nema anaga baraka abayni ala fe ala go suru ambela jelenga nahnu masrurina bi hadhihi aljamaa ako anni sojalendo nini jamaa baye hatta nakadu an natira bila janahain ako fabe keina fokanga gamambo kasro anga pan kasro gamantana نسأل الله العظيم كل عام وأنتم بخير
كل عام ونحن مزدادين. ako aba ini masa subhanahu wa ta'ala be ako sanwosa alaga ke ambe herala sanwosa alaga ni jibi anye alaga do fara ninga anye. في العام الماضي نعم رأينا هنا جماعة كثير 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 جدا، ولكن في هذه الليلة تبارك الله أحسن الخالقين. ako salo anye jama yeya alhamdulillah jama batumya ako ngani na mfana anye miye ya suina ambe alafo ambe ala barakada ambe ala wali nyumando ولا غروة له موجب. ako kabakote be Allah subhanahu wa ta'ala bolo. إذا قيل الأسد والسبل إذا جاء السبل يكون كالعسد. ورا de ani wara de mana seyoro min wara de serai wara de mana na wara de nana. كن في هذه الليلة نحن مع السيد الشريف الشيخ عثمان مداني حيدرة. ako suina ani الحاج شريف الشيخ عثمان مداني حيدرة النبي نغنبلو. لماذا؟ ako mun kama ولده معنا. kadaga awolo dembe an fe an bi. كيما كان منيرا ولكن الله زادنا اليوم بالأنوار. akola kenyabatun yelen wulendo atun yelen lendo ngabi ala yelen baw kanyem bi ببركة الشرفاء. ako shirifu baraka kama. نحن هنا مع شريف مولاي إدريس حيدرة. ako amelo yoro minna ani sharif mulay idris haydara an jole me nyon feya. نتكلم بلسانه. akabe kanga kumani sharif mulay idris haydara neng gambi. نحن صغير وحقير أن نتكلم أمام هذه الجماعة. ako anga do anga mese ka kumani jama baynyana kasra amma kumani shirifu togoni shirifu barakaye. ولكن نحن استمدنا بمدده حتى استطعنا أن نقوم هنا ونتكلم ونحيي الجماعة. ولا أنيان سنسن نوغا سنسن بريدي أنيان سنسن نوغا سنسن بريدي فو أنسرا نين جما باينا پوركا سيكا جما باين فو نشرفو هرمانو بركاي. كيرنو إنسان جماعة أكاكا فولي بإسلامي جماعي إنسان شريف إبراهيم حيدرة. أكاكا فولي بشريف إبراهيم حيدرة دلغاسيون أناكا دلغاسيون مغول بلا جيلين بغايوغو جاكتيو كونان ديما أنو نانيو غناو إنسان بفوف أكا فولي بأنصار بلا جيلين إنسان population Kenyaba. Aga foli be Kenyaba jamana bela jele. Insan mini population Kenyaba. Aga foli be Kenyaba population e. Edewi abe jazahumullahu khair. Ako alaga usara herala. Yo Allah yobe mojere. Alaga usara herala. Woni be teddi ni en. Ako awye ambonya awya bonya. Be banti en. Awya korota Kenyaba awye Kenyaba korota. Sherifu Ari oyi odo jama. Sherifu ke manana kanin jama ye. إذن نحن نفتخر بكم ونفتخر بهذا. أمبا وصنوية أمبا وصنيني كنية. لا نطيل الكلام. أكو عندنا كما جانيا. مالبا كده بانغا مافو دانتي فولي منا. نيه كده بانغا فو مي مسل مير فو كاتاندو. نيه مسل مير فو ميغا المان بافو. ميمغيني jamana fe memengini kenyabanga fe hamina ko membena ala de ya nugo ya bagaya mala fuga barkada ala ka bange femelo ni kena kilinga ya ne bambo de kera sababu ye ka haydara bismillah dugu ngono ya ala yoke
ni kene kilinga ne ba mole fana ye tijani bismillah ni kene kilinga ya ala oke ma ala fo ka tantu wala bo na fora ni kene kilinga tu ne ba mbode kere kat Ibrahim Aidra ni ko baybe ni ala sona ma jamato kuma mangel de membe ngini ti iba fe gela memba fe ke ba yambi hamina ko memba na folo mangi na fa ga duwa ke duguyi hal bi ala ga duguyi baraka hal bi ala ga duguyi basigi duguyi ala ga duguyi taganya ala ga duguyi yiriwa duguyi ala ga duguyi abe sigini dugu to na fulule ko ala ga duguyi ala ga dugu to na fulule ala ga bamba ala ga sanu yere ga dinya be ga be ya rabbi ala kene ba ke beti bare be ga e ma ala fo ala tatu ala baraka da sini kena aga da bele de nema ankle na era la ala kan si era la menga kuma dam de ni foli me kenya ba dugut ke la ka umbu fo dante foli men no boraye anga administration préfet anga service technique anga dina nyemgo fenfembe ya nga foli be sa bema kenya ba commune tan fla a bebe ya kenya ba krefe du a bebe nga foli be sa bema no boraye am sardine section kenya ba bufo dante foli men parce que kenya ba ya abu fo fe ma no de dugu yirwa barai usemba bela ba berek barau bara no de be jamana intani barau bara no de be sababu ka jamana ingla usemba bela ambu fo dante foli men wa chesirla no borai anga karamo ke ba fa ki bismillah yande kenya bae anali ajarae anyuma nana alaga anyuma sega taso amba fo Ibrahim Aidra ambi fo dante foli men mais foli kerenkerene amba ta kas lasi anga karamo ba Usman Sirif Madan Aidra asiniya ya me kenenga ala ne alega tesri dondo temena oni bi do inte kelenye wa kumu kama amba fanga kramwe aga doke jamana yi aga doke kenyamai jamana yi beba don basigi baliambe ala ka seka jamana basigi ala ka jamana yi tanye ala ka jamana yiruwa kenyaba komini kenyaba cercle degu mumbanga aga doke ala ka sababu ko degu nunguli ambe dom na biye dom barkamay o dom barkamay kama am fana be dawuye ala ko anaka dembaya ala ko bekorota ala ka sirama yiriwa ala ka sirama jiri assalamu alaikum vraiment nem na kuma kan ba dogotoro suba to la docteur Jara to la on ni mugo folo munum jara ke ba o ye izay ginu na ka mugo wi mais dépend ni am sardine mugo wi nyon don banque de santé ke ba mais am sar mugo wi on ka banque de santé ñina san kono muso fan fe ma che fo maternité la on ye muso keme ani muso nani ka da kunu datila o de joli ko la am sardine mugo ata 75%. C'est-à-dire que mes aussi bi wolom landuru am sar mugo abodi ante mugo évacuer kata ke Bomako sanko la kadaka amsar mugo au bien no boray ni karamugo ka bangeli don sera amsar du mugo wetan fe anniversaire la demo de mana wolon fe anniversaire comme na o be fini da bema sans exception o ba do den non anniversaire la no boray ke ba amsar mugo aka tle kele euro franc aka sa 100 kele euro franc natara kenye ba sesera fura aw tagato aw dew be sigi de mem ka una beta aw be jimimi anabeta furana anabeta aw mo go be se o mo ma anabeta ante foi da ma fa be ro ne da lenga jiminta
vraiment am saru aw sarate an bolo an bɛ n'aw remercier ala yɛrɛ kama aw bɛ ni minnu tanga ala ka saraw ye bi donba in kama o de tun b'an bolo ka fɔ vraiment merci kan sinsinɛ alahu taala tɔgɔ barikama ye ala min ye jigi ye ala min ye wasa ye ala min ye sɛmɛyɔrɔ ye ka kisi ni nɛɛma ɲini ala fɛ a ko kɛ danfɛnw na sɔn hɛrɛma kan muhamadu mustafa ala ka kisi ni nɛɛma jira o dungo sanumanw bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra an bɛ bonya segin bonyatigi ma an bɛ bonya segin karamatigi ma an bɛ bonya segin kira doni dungo an bɛ bonya segin a ma an bɛ bonya segin a seri Usmani Madani Haidara an bɛ bonya segin Basanga kalo yelen ma an bɛ bonya segin Ba Madani ka tile binbali ma an bɛ bonya segin kira gindo donbaga ma n'o bɔra ye an b'an ka dugutigilakaw fɔ k'an ka mɛriw fɔ k'an ka nabaga bɛɛ lajɛlen fɔ fɛn fɛn n'i sen ta ka se an ka kɛnɛ in kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'an ka section mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fɔ an ka karamɔgɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ n'o bɔra ye an b'an ka funɛnkɛnin fɔ k'a barikada kosɛbɛ a natɔ ni hɛrɛ min bɔra ka sɔrɔ ala ka hɛrɛ jidi ani hɛrɛ min b'a kɔfɛ a ye hɛrɛ min sɔrɔ yan ala ka hɛrɛ jidi ani hɛrɛ min b'a kɔfɛ funɛnkɛnin min wolola a tɔɲɔgɔnw kɔ ni ka u da ni ko saba ye k'u da ni barika ye k'u da ni kodɔn ye k'u da ni ala ɲasiranya ye an b'a fɔ k'a barikada funɛnkɛnin min y'a jɛɲɔgɔnw da ni danbe ye k'a jɛɲɔgɔnw da ni maloya ye k'a jɛɲɔgɔnw da ni jugo ye an b'a fɔ k'a barikada i k'a dɔn mɔgɔ min banna aw la o mɔgɔw kundangoyara diɲɛ na ani lahara mɔgɔ min ka ta u fɛ olu mɔgɔw bɔnna diɲɛ ni lahara ya rabi ala ka anu cɛmala ala ka setani don anu ni ɲɔgɔn cɛ wa an tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ abadane k'a sɔrɔ an ma waliɲuman duwawu dɔn kɛ sɛrifikɛ n'a a jugulamɔgɔw ye ya rabi ni kɛnɛya mun bolo ala ka kɛnɛya o ban ni se mun b'u ye ala ka se o ban ni nafolo min b'u bolo ala ka nafolo ban ala ko kɛ kira n'a bɔnnaw kama sirifikɛ yɛrɛ la hɔrɔmaya kama solar nabi karim cɛ min sanuyara ni ka bɔ sanumanw na mikoro b'i bolo ya rabi fɛn min min natɔla sɔrɔ ala ka na o i tatɔla sɔrɔ bi ye malodu ye bi ye kira bangali don ye an bɛ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmani Madani Haidara an b'a fɔ fɔ kɔnkɔni na an karamɔgɔ an bɛ segin k'a fɔ karamɔgɔ an b'a fɔ ka waliɲuman dɔn ka sababu kɛ a ye diɲɛ dilan ka Mali dilan malidenw u b'i fɔ k'i waliɲuman dɔn an karamɔgɔ mun ye Ibrahim Seydi Ibrahim Haidara i fa ma tiɲɛ négocier wala an b'a ɲini fɛ i b'i sen da i fa sen nɔ la Kenyaba section an b'a san 10 de la bi n'Ala sɔnna an sigira don min na ka kɛ section ye a b'a sɔrɔ an bɛ mɔgɔ 700 ani buruburu de la mais bi Ala sɔnna an karamɔgɔ barika la an lahɔrɔma la an bɛ mɔgɔ 5000 ani 500 ani kɔ de la bi an perelen don an karamɔgɔ y'an bila baara mun na an b'a kɛ fo an nɛnikili laban Kenyaba succession 11 de bɛ section Kenyaba mara kɔnɔ comité 140 ani ko o de bɛ yen u bɛɛ ye lahidu ta ko n'Ala sɔnna karamɔgɔ ye fɛn fɛn fɔ an ye k'an ka kɛ adamadenya kɔnɔ ɲuman sira kan an b'a kɛ u bɛɛ ye lahidu ta ko b'o kɛ n'Ala sɔnna an b'a fɔ yanni an ka san 10 ka dafa an ka fɛn kɛ an ma deli ka mun kɛ
an bɛ kɛɲɛbakaw bɛɛ lajɛlen fo association ni kɛɲɛba ani comité bɛɛ lajɛlen ani Mali section 46 ni an b'a bɛɛ lajɛlen fo an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Mada Haidara an b'a fɔ fo 26 mars la an bɛ yɔrɔ min na sisan n'Ala sɔnna inshallah an b'aw ka bila la o kuma fitinin de b'an fɛ k'a fɔ ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O tɛmɛlen kɔfɛ an b'an balimaw fo an ka sababu ɲuman n'o ye a Sheikh Elhaj Madani Haidara an b'a fɔ ka barikada ka da ka baara ɲuman kan cɛ kelen min ye guloki bɔ ka bila ka diina dɛmɛ tɔgɔmatu an b'a fɔ ka barikada ka denw fo ka balimaw fo ka ansar mɔgɔw fo u ma tɔtɔ foyi tɛ u ma min kɛ u ye diina kɔrɔta n'i ye jama in lajɛ bi i bɛ dɔ fɔ i b'a dɔn a ma tulonkɛ dɛ a ye baara kɛ yɛrɛ de o kɔfɛ an b'an ka banbagatɔw fo minnu banna ka daminɛ u faw la fo ka taa bila bunanya n'u denw na an b'a fɔ ala ka hinɛ u la ala ka yafa u ma ala k'u dayɔrɔ sumaya u y'an kɔn kiti min ala k'a nɔgɔya an bɛ taa diɲɛ min ala k'a bɛɛ nɔgɔya a Sherif Ibrahim n'o y'an balimakɛ ye an b'a fo k'a bisimila a nana balimaw de sɔrɔ yan o bisimila o kɔfɛ an bɛ mɛriw fo ka kɔmandanw fo ka dugutigilakaw fo ko tabarikala b'u ye ka da u ka baara ɲuman na madu an bɛ ala fo k'ala waleɲuman dɔn k'ala barikada kosɛbɛ ka a ɲini ala fɛ ala ka ne ni aw sababa bɛɛ ni mawuludu kɛnɛba in kan su in na ka tila ka nɛɛma ni kisi k'a ɲini ala fɛ a k'a kɛ danfɛnw la ɲuman kan n'o ye Mamadu Mustafa ye a n'a somɔgɔ sanumanw an bɛ ala barikada ala min n'a y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔ kitabu min n'a y'a jigin a ka jɔnw kan kira somɔgɔw ka hakɛ la suratul ahzab kɔnɔna na a ko ale ala ka mission a dɔ ye jumɛn ale ala ka laɲini diɲɛ kɔnɔ a ka jɔnw sɔrɔ ko o ye ka nɔgɔ bɔ a ka kiraba Muhammadu alayhi a somɔgɔw la ka tila k'u saniya yɛrɛ yɛrɛ la n'o ye sherifuw ye bokolo si tɛ ala ka dugumakolo kan bokolo min n'a ka sanu i n'a fɔ ninnu o de y'a to u mɔkɛ y'a fɔ a ka kumakan dɔ la n'o ye Mamadu Mustafa ye a ko hali n'an bɛ soli k'ale kira kan k'an kana soli k'ale kan k'a somɔgɔw tɔ la tusalli alayya salatal batara a ko kuma o kuma n'a ye nɛɛma ɲini kɛ ala fɛ k'a fɔ ala ka nɛɛma kɛ ne kan musomɔgɔ sanumanw a y'u fara an kan o la n badenw aw ni anw minnu n'ala sɔnna k'an kɛ ka nin kɛnɛba in seereya su in na kiraba Mustafa tɔgɔ la ka tila ka a ye tuguni ko ala sɔnna ka ne ni aw sigi k'an ka n'an ɲɛ jɔ o kiraba Muhammadu o somɔgɔ sanuman dɔ de ɲɛ la ne ni aw kan ka ala fo kosɛbɛ k'ala waleɲuman dɔn o la an bɛ barikada kɛ kira somaw ye ka waleɲuman dɔn k'u ye ko an ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen an kɛlen don k'a labɛn k'olu kunbabɔ kɛrɛnkɛrɛnya la an ka nin tile in cɛ min n'a ye ɲɛnɛmaya k'a sauver a ni na a n'a ka nafolo la n'o ye Kayido Ruhi ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an bɛ ala fo n'a ye k'ala barikada n'a ye k'a fɔ ala ye ko ala ni n je ni Haidara ko in lajɛ ka tila ka n'a ye tuguni ko ale jeli a n'a a woloden tuma min na ɲini kɛra a fɛ k'a ka kɛlɛbagaw ɲɛnafin bɔ n'a a woloden dɔ ye a tilala k'a ka cɛ bila ka na a denw sɔrɔ ka tomoli kɛ k'an suganti ka bɛn cɛ min ma balimaw olu bɛ yɔrɔ wɛrɛw la i n'a fɔ kunna a ɲɛfɔra aw ye cogo min na ka kuma kuntala surunya waati koronnen don
nga aye anw sugandila ka bɛn cɛ min fɛnɛ ma min ni ka taa sɔrɔ a b'an wasa wa a y'an wasabɔ n'o ye Bakirul Ulum ye cɛ min na a bɛ lɔnniw dayɛlɛ kalanbagaw ye kuma tɛ kunfinw ma Bakirul Ulum an b'a fɔ k'a bisimila n'o y'an karamɔgɔ ye a Seyid Sherif Ibrahim Iba Haidara ko Madinɛkaw ye min fɔ a mɔkɛ ye k'an b'o ɲɔgɔnna fɔ a ye dakuru ɲan damadɔ la dɔrɔn ko a k'a dɔn a nana kɛbakaw fɛ yan ko a nalen don wa a ka yamaru an labɛnnen don k'a labato min ni ka taa sɔrɔ n'a y'a fɔ Madinɛkaw ko a mɔkɛ Mustafa ma ko jelita Amirul Mutar wa an b'a fɔ o kelen de b'a fɛnɛ ye yan a nala wa ka yamaraka n'a ko min an wulilen don k'an jɔ a nɔfɛ parce que an b'a dɔn ninnu tɛ foyi fɔ anw ye n'an ka kisi tɛ makɛla ko tɛ ko seba tɛ fɛn jugu ye k'a bila a den kɔrɔ o ye anw ni ninnu ye o la an bɛ kuma kuntala su in na ni aw ni ne ka alabato ye alabato min mako tɛ jɔ seliji la wa mako tɛ jɔ janaba ko la o de k'an sigi k'a ɲɛ jɔ ninnu ɲɛrɔ ka da ka kira ko a nazaru ila wajil alimi ibada sangu ta a sherifulama ko ka dɔnnikɛla ɲɛda la ye ko o ye alabato ne sangu ta kira jeliw an b'a fɔ ye ko faliya tafadal mashkura mu'azzada ka kɛ ni waati ye an b'an ka sherifukɛ bila ko an labɛnnen don a ka an ka minɔgɔ n'an ka kungo furakɛ n'a ka kumakan sanumanw ye wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu alhamdulillah nin baara bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i k'a dɔn Sherif Ibrahim Iba Haidara a yɛrɛ nana kɔrɔfɔta 0 heure waatiw ni ka foli ani waleɲuman dɔn lase naba jamakulu ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jamiyatu Ansardini olu minnu ye nin ko in labɛn bi Mali jamana kɔnɔ Ansardin a ye baara belebele minnu kɛ a y'u fo ka da u ka o ɲumanya baara ninnu kan an'u ka o cɛsiriw adamadenya tɔgɔtɔli la ani adamadenya sabatili أستعيد ذكرك قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أو بك فولي وكون إسلامي أكا فولي أما أنت غيني على فيك أبو شيطانة دنغلي تروما شيطانة بونغرا فرلا كروفي كبوالا كهينا ناكا يافا وقف أمان سيسنو الله سبحانه وتعالى تقبل كماي وعلى بيدو إني هنا اللوكو ليتكي أني لا هرا هنا كن ليتكي musane cɛ diɲɛ hinɛ lɔ kelen a bɛ ala bolo bɛɛ jɛ b'o la mun ko n bɛ ala fɛ o mun ko n tɛ ala fɛ o diɲɛ lɔ kelen ala ko a bɛɛ ka na a b'a di mɔgɔ min ko ala tɛ yɛrɛ ma a bɛ nafolo d'a ma waati ni kunkurunin kɔnɔ a bɛ nafolo in dun a ka d'a ye cogo min na ala k'o gulɔ to yen ɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi don gulɔmina ko ala nin den da to yen a bi gulɔ sigi a da la k'a mi gulɔ ye a sumalen bɛ ka jigin ala ko n bɛ waatinin kɔnɔ ne ye ɲɛ hinɛ lɔkɔlen n tɛ fɛn k'i la nka arahim o bi mɔgɔ de ye mɔgɔ minnu sɔnna k'o sigi nɛnɛ kɛnɛ la yan nɛnɛ b'a 12 la waati min na ci wɛrɛw bi mɔgɔw bolo waati min na mɛ ka waati ni kunkurunin ta ko kira Muhamadu Mustafa bangena bi ko ne n'an sigi ka n ka ci dabila walima ka nɛnɛ kuya ko ala ko arahim lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ye aw de ye ala k'a di ne n'aw ma n'an bɔra yen sa an bɛ sɔli kira Muhamadu Mustafa kan a n'a sodenkɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw e ma ye a daminɛ ni mawuludutigi ye yan an bɛ sɔli a kan ale n'a so kɔfɛ fɛn tɛ yen n bɛ dugu in mɔgɔba bɛɛ lajɛlen fo monsieur le maire dugutigi alimami
muso ka représentant min bi yan n bɛ a bɛɛ lajɛlen fo ale duguden bɛɛ denmisɛn fara maakɔrɔba kan o ko tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye aw karamɔgɔ denkɛ ye yan bi n'o ye Ibrahim Haidara de Iba ni ye ne siɲɛ fɔlɔ ye ka don Kɛɲɛba kɔnɔ yan ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ ni dina k'a laban ye Kɛɲɛbakaw y'an bonya kab'an bɔra fo ka na an se Kɛɲɛba bɛɛ bɔra ka Garibu Jalani kunbɛn k'a bɛna mawuludu k'u fɛ Ala b'a dɔn Iba kana mawuludu kɛ Kɛɲɛba ya bi a t'i n'a fɔ Kɛɲɛba karamɔgɔw ti fɛn dɔn a ye Iba kanu a fa kama n filɛ chaise mun kɔnɔ nin chaise in tɛ Iba ka chaise ye nin chaise ye Haidara ka chaise sigilen ye sinon nin dɔnni tɛ Iba la nka mun ka bon fɛn bɛɛ ye n b'i fɛ aw y'o dɔ yira Haidara n'a denw na Haidara n dar'e la n b'i fɛ hali ni den mun bɛ a dɔrɔn dɔn o bila ka na o kana a fɔ a ye o b'an nafa Ansaru de ye nin ye sinon Iba mana ya ko dɔnni b'a la ka tɛmɛ Kɛɲɛba karamɔgɔw kan la wallahi ne dalen don a la o cɛw bɛ sɔrɔ Kɛɲɛba yan minnu bɛ se ka Iba kala harifu ba kelen na si ni si tɛ da ɲɔgɔn kan su in kira bangeli ka bɔ nka n'i y'a ye garibukɛni wulila olu fana ka jɛni ne k'an bila sanfɛ yan u ye n bonya Ala k'a n'u yɛrɛ bonya ni n ka kunfinya kɔni u ye n bonya Ala k'a n'u bonya ni n bɔra yen Fuseni n bɛ Jamiyatul Ansardine fo Jamiyatul Ansardine n b'u fo n b'u waleɲuman dɔn musow ka présidente bɔra ka kuma cɛw yɛrɛ ka président bɔra ka kuma kira Muhammadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam a ko kira cikun kɛra mun ye de anw bɛ nafa jumɛn sɔrɔ kira ko la Ala ko kira ma a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Suratul Anbiya a ko Muhammadu ne ma e ci foyi kama fo n'a kɛra hinɛ ye dabɛɛ bɛɛ ye bɛɛ ka nafa ni ye kira ko ye nin ye silamɛya tɛ jolibɔn diinɛ ye silamɛya tɛ ɲɔn lebu diinɛ ye silamɛya tɛ ɲɔn bugɔ diinɛ ye silamɛya tɛ ka bɔnmu don i yɛrɛ la ka taa mɔgɔ dɔw faa misiri kɔnɔ ye silamɛya ye hinɛ diinɛ de ye makari diinɛ de don koton ɲɔn dala diinɛ de don a yera o la bi n tɛna kuranɛ aya f'i e ye ko n ko Ansaru da y'a kelen ye baara bil baara kuranɛ o dɔrɔn de fɔ a ye i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna Suratu Tawba kuranɛ ye baara de fɔ an ye o ko Ala ko a ye baara kɛ silamɛw a ye baara kɛ al ansar musow ka représentant bɔra k'a fɔ yan a ko joli di 100% Kɛɲɛba kɔnɔ yan a ko Ansaru ye 75% de ye a ko ni Ansaru bɔ ala ya bi yama y'a sɔrɔ u ye mobili ta ka taa a deli Bamakɔ mais olu mɔgɔ tɛ se Bamakɔ ma bi Ala ni Jamiyatul Ansardine barika joliko la cɛ dɔw bɛ ka taama Kɛɲɛba dugukolo kan bi o bɛ ka marché ni Ansaru joli ye hali n'u tɛ Ansaru fɛ muso caman kun kan ka kɛ filiyatɔ ye u cɛw b'o kɔrɔ Ansaru dɔ joli bɛ k'o taama bi
cɛ dɔ den fitinin kun kan ka taa k'a to ansaru dɔ joli bɔ o la bi o den kɛra kumaba ye bi silamɛya nin dɔrɔn de ye mais e ka ɲininkali kɛ ko ansaru b'u t'u joli di ko gouvernement bɛ joli d'u ma muso bɔra k'a fɔ ya Aja a ko o bɛ taa hali ni dɛbɛ min ye u yɛrɛ ka dɛbɛ dalen don Aja bɔra k'a fɔ a ko wallahi n'a bɔra ji guwazan la a ko ansaru mago tɛ jɔ ko foyi la u bɛ t'u ka yɔrɔ bɛɛ fura dɔgɔtɔrɔso bɛɛ k'a fura k'a jɛ Aja ko a tigi bɛ kɛnɛ kan yan wa nka n tɛ ka nkalon da la dɛ a ko ansaru ka yɔrɔ fura ko kelen k'a ka kusa san bɛɛ furakoli ye Aja nin ye tiɲɛ ye wallahi i ye tiɲɛ fɔ muso minnu bɛ taa fura cɛ minnu bɛ taa fura u dusukun minnen don ni Ala danaya de ye olu tɛ sarata wallahi n'i bɛ sarata patron bolo i b'a fɔ na n ka n deliya k'a kɛ pour que n'an ka sarani minɛ ka taa ni yɛrɛ mais ni Ala danaya yera la e bɛ lahara de ye diɲɛ tɛ tuguni ni ne ye ansaru ni mɔgɔw différence ye o boyi o ye mun kɛra kɛɲɛba ye ko ansaru ye 75% de joli ko la lawla ansar ni ansaru tɛ k'u bɛ taa Bamakɔ o to yen ansaru ye dɔgɔtɔrɔso jɔ yan miliyɔn caman a filɛ nin ye Bamakɔ kira ko k'ale cira kana hinɛ de kama wallahi ni hinɛ tɛ silamɛya tɛ yen karamɔgɔ b'a fɔ don min an ka Ala ka so jɔ ansaru girinna u bolo ko misiri de don la karamɔgɔ ko a ye na dɔgɔtɔrɔso in jɔ n'i y'a mɛn n bi seli uruku minɛ ko ka ɲi i wuli cogo ka ɲi karamɔgɔ ko a ye fɔlɔ an ka mun bɛ mɔgɔw jɔ ka ɲɛ k'i traité a ye fɔlɔ k'o jɔ o ye kɛnɛyaso ye wallahi n'i kun taara dɔgɔtɔrɔso in jɔlen don yɔrɔ min na kulu min kun bɛ yen n'i ko Mali gouvernement k'a jɔ billahi a miliyari hakɛ tɛ ban a kan mais ansaru y'a wuli k'a jɔ san damani kɔnɔ i b'a fɔ ko kulu kun tɛ yen billahi alazim alhamdulillah baara ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka na kuncɛ ni nisɔndiya ni muɲamuɲa ye ka da alakiraba ka bangini sangaw kan ni ka sɔrɔ ka baya layidu 6 di naba jama ma minnu ma deli k'a ta fɔlɔ maa ba yirika ni Ala yɛrɛ tɛ maa si t'a hakɛ dɔn Bakirul Ulum kɛɲɛbakaw nisɔndiyara n'a ka ni nali ye tila k'a yira k'a fɔ kabi kɛɲɛba sigira ni ɲɔgɔnko ma kɛ fɔlɔ mawuluduko la a fɔlɔ ye Sherif Ibrahim Iba Haidara ta in ye o sɔgɔmada a kɛlen kɔ ka sira ɲini k'i kun da Bamakɔ kan a jɔra Dabiya i k'a dɔn k'a fɔ o kɛra sababu ye bolitigi dɔ y'a ka boli bɛɛ lajɛlen bila k'i ɲɛsin dabama batoli ma a ɲɛ dalen Sherifkɛ kan k'a fɔ nin de ye Haidara denkɛ ye min bɛ laseli kɛ ka bilasiraliw kɛ Mamadu diinɛ na a ko ale jɛnna ka batomafɛn bɛɛ lajɛlen kɔ k'i ɲɛsin Ala batoli ma Ala min batoli a bɛ jɔn nafa wa a batobaliya o bɛ se ka tɔɔrɔ se jɔn ma an b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali la wajulu kɛnɛ tɛ fɔ aw minnu kɔ nin tun ye an ye kɛɲɛba san 2020 mawuludu hukumu kɔnɔ min ɲɛnamayara Sherif Ibrahim Iba Haidara fɛ Bakirul Ulum a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Bani kurasi asimika